ko kan amala donna bi ka fɔ ko an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ bi fɛnɛ an bɔra Bamakɔ kɔnɔ bi an bɛ Keleya an na mɔgɔ min fɛ yen Keleya kɔnɔ Mali kɔnɔ o tɛ mɔgɔ dogolen dɔnniko hukumu kɔnɔ a tɛ mɔgɔ dogolen jinɛtigiya hukumu kɔnɔna la an bɛ page fila kan bi Actuel Media ka page n'o ye kɔrɔlenko ye bi fɛnɛ dɔ farala kan n'o ye cɛbɛnkɛnɛ an b'o fɛnɛ page sanfɛ an ka foli bɛ cɛbɛnkɛnɛ mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ foli di Actuel Media ɲɛmɔgɔso ma olu min sɔnna émission in ka passer plateau kan ka foli di Mamadu Jara kɛnɛ kababa ma ale min bɛ boliboli la walasa émission bɛ se ka sabati cogo min na ka an ni ŋanaw yira ɲɔgɔn na an bɛ se ka an ka émission kɛ bonya ni karama kɔnɔna la cogo min an bɛ mɔgɔ min fɛ yen i n'a fɔ n kun y'a fɔ a ye cogo min na Buwa Samake jinɛtigi don laturu masa don mori don nka bi an bɛna kuma laturu ani jinɛtigiya kan an bɛna kuma d'a ma a bɛ présenter jama la an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la karamɔgɔ Buwa Samake i dansɔgɔ ni ko an ɲankuma n'o la an b'a fɔ awuzu billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. Ne tɔgɔ ye Buwa Samake n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Keleya ma Keleya ni Bamakɔ cɛ ye kilo 100 ani Buguni cɛ ye kilo 60 ne yɛrɛ fa ye Mohamed Samake Mohamed Samake min bɔra Awa Mansa Samake la Awa Mansa Samake min ye kalandenya kɛ Kanga Seguba bolo san 36 o san 36 kalandenya sara de kɛla ne fa Mohamed Samake a waati min na n'ale bi bange Awa Mansa fɛ a taara ka di Kanga Seguba ma Kanga Seguba donna n'a y'a ka kalowaso kɔnɔna na tile 41 o tile 41 dafalen a sɔrɔla ka bɔ ne kana di Awa Mansa ma ko Awa Mansa i ka san 36 sara o de ye nin cɛ kelen o kɛlen kuranɛ dɔnni na ni yɛrɛ kafɔ a la jinɛw nana yɛrɛ kafɔ a la ne bɔra ale Mohamed Samake de la den cɛman 7 de b'a bolo min ye dɔnniba ye bi ne yɛrɛ ye 7nan de ye n'Ala ka jɛn ye. I ka o présentation diyara n ye ani i ye i bɔkolo fɔ i ka jinɛtigiya nana cogo min na i kun b'i da don la dɔɔni nka sani an ka don an ɲininkali kɔnɔ tuguni foli bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan émission dɔnni kɛnɛ minnu bɛna sɔn in sɔrɔ WhatsApp groupe sanfɛ émission dɔnni kɛnɛ don Actuel Media kan mɔgɔ ma las'aw ma Isiaka Mayiga an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Keleya an bɛ Buwa Samake de fɛ yen bi i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ fɔ Kuluju la o tɛ gansan ye kun min y'a to an nana yan bon an bɛna tila k'i da don la kun min ye anw se yan a b'o fɔ an filɛbaga ye an bɛna tila ka don an ka émission kolomayɔrɔ la n'o ye laturu ye o fana bɛ an question kɔnɔ Buwa Samake bagan ni Buwa nana kɔnɔ cogo di n'i bɛ se k'i da don la. Alhamdulillah Buwa nana dɔnni yɛrɛ kɔnɔna na cogoya min na Buwa fɔlɔ la ka nansara kalan de kɛ Buwa kilalen nansara kalan na ka to Buwa ye bagi kɛ ka tila bagi la ka na IFM kɛ ka Buwa yɛrɛ to IFM na sigifɛnw tun bɛ to ka bin n'o ye jinɛw ye an binna o la siɲɛ dama ka na kɛ fa bɛna kɛ kalan yɛrɛ taabolo tun bɛ ɲini ka tiɲɛ an bolo a ma ɲa don laban min ni binni kɛla o don laban binni an taara ka taa n'an ye fo Bamakɔ y'a sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba sigilen bɛ Yirimajɔ an sela cɛkɔrɔba fɛ yen a ko an ma i banna sira min ma ka na nansara kalan na o waati de sera a ko waati selen ne ko a ma n ko anw ka laɲini tɛ nin fɛn nin ye a ka di ne ye ne ka nansara kalan de kɛ ka baara kɛ ni gouvernement ye cɛkɔrɔba ko ma jinɛw y'a laɲini cogoya min na o n'o tɛ kelen ye ne yɛrɛ ko n bɛ bɔ ka se da la dɔrɔn n galonna ka bin tuguni u ye n cɛ ka na cɛkɔrɔba kɔrɔ o yɔrɔ la jinɛw yɛrɛ y'a laɲini sa ka fɔ n ka baara daminɛ o waati la an de sɔnna ka sɔrɔ ka dɔnni ton ta cɛkɔrɔba yɛrɛ bolo n'Ala ka jɛn ye ale min ye san 7 kɛ jinɛkuntigiya la Sikaso mara mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mohamed Samake Jitumu Bala mɔden 3nan n'i y'a fɔ dɔrɔn ale tɛ maa dogolen ye jamana nin kɔnɔ bilen n'Ala ka jɛn ye. I Samake i y'o kuma min fɔ sisan o diyara n ye kojugu an bɛna don an ɲininkali kolomaw la ni o fɔlɔfɔlɔ ye Buwa Samake ye laturudala ye i ye jinɛtigi ye yala nin baara fila ni a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa. Alhamdulillah nin baara fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɛ se ka fɔ anw ye laturu kalan daminɛ cogoya min na cɛkɔrɔbaw ye laturu sigi taabolo yira an na nka laturu masaw tulo b'an na
i ka kɛ laturu masa ye i denmisɛnniya t'i kɛ laturu masa ye i tɛ to denmisɛnniya kɔnɔ ka kɛ laturu masa ye n'i b'a kalan na adamadenw fɛ kɛcogo t'o la sabula laturu kalan ka dafa adamaden na i ka wele ko laturu masa ye san 12 ye nka mɛ ni e maa min bɛ ka kalan dibila fɛnw fɛ n'o ye jinɛw ye e de ta bi teliya o de y'a to laturu ye so 16 ye o y'a duguma sira ye nka mɛ laturu ye so 18 ye ala y'a so 18 gindo kalifa kamalenin na ka to funangɛniya la ka sababu kɛ minnu y'a kanu dibi la n'o ye jinɛw ye i ka ɲininkali ye ko yala baara fila nin bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa n bɛ fɛ ka yira i la kuma kɔnɔna na k'a fɔ baara fila nin bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sabula jinɛw yɛrɛ bɛ yen jinɛ dɔw bɛ yen olu de ta ye laturu ye olu de bɛ laturu baara jinɛw cɛla ni e ni tora jinɛko kɔnɔ ni n'olu bɛnna ni dɔ ma fara i ka laturu ko taabolo ka dɔ tɛ bɔ a la n'ala ka jɛ i sama kɛ yala bɔn a bɛ se k'i da don laturu da ani jinɛtigiya c'est à dire k'i da don kelen nana k'u walawala an filɛbagaw ye mali kɔnɔ mali kɔ kɔnɔ n'ala sɔnna a ma an b'a daminɛ laturu la fɔlɔ an b'a fɔ an balimaw ye ko laturu yɛrɛ de ye Aminata den Abudulayi den Muhamadu Rasululayi sallallahu alaihi wasallam laturu ye Muhamadu yɛrɛ de ye maa minnu ko ko laturu ye tomi ye ani maa minnu ko ko laturu ye kala ye u ka daminɛ seju la ka na se sigimusa ma n'i y'a kɔnte ka fara ɲɔgɔn kan n'o de ye ka jate ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 96 ma n'i ye 4 bɔ a la k'o kɛ dolo ɲiyɔrɔ ye dolo ye 4 ye a tɔ bɛ to 92 n'i ye Muhamadu Indu bɔ o bɛ bɛn 92 ma ale bi an ma tila kuranɛ kɔnɔ ala ko Muhamadu ma ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina ala ko Muhamadu ne mi ci fosi kama fo n'a kɛla danfɛnw bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔli sababu ye laturu yɛrɛ fɛnɛ nakun ye jumɛn de laturu nakun de ye ka maaw tanga ka bɔ degun ma ni tangana ka bɔ degun ma i bɛ bila nɛɛma de kɔnɔ laturu nakun ye k'i kɛ nafolotigi ye walima k'i kɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman tigi ye walima n'i bɛ den de nɔfɛ k'o d'i ma n'i bɛ muso de nɔfɛ k'o d'i ma nin bɛɛ b'i wele ko nɛɛma donc laturu nakun de ye ka kira dɛmɛ a yɛrɛ ka mission na ka mission dafa n'ala ka jɛ ni o bɔra yen i da sera jinɛko ma ko an ka jinɛko fɛnɛ walawala minnu fɛnɛ b'a la ko jinɛko ye tiɲɛ walima jinɛko ti tiɲɛ an b'a f'u ɲɛna ni jinɛko ye tiɲɛ jinɛko tɛ tiɲɛ anw tɛmɛna o yɔrɔ kan ka ban nka an bɛ yɔrɔ min ɲɛf'u ɲɛna o de ye u ka don kuranhanu kɔnɔ suratul jini bɛ n'a sɔrɔ ni ala yɛrɛ tun ma jinɛw danfiya ala tɛ jinɛw suran dɔ bila kuranɛ kɔnɔ k'o ye jinɛw ka suran ni ala nana ni suran dɔ ye kuranɛ kɔnɔ k'o kɛ jinɛw ka suran ye o b'a yira k'a fɔ ko jinɛko ye tiɲɛ de o kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jinɛ silamɛ bɛ yen jinɛ kafiri bɛ yen jinɛ kafiriw olu ka taabolo ye minnu ye a b'olu woloma k'olu yira an na jinɛ silamɛw ka taabolo ye min ye kuranɛ kɔnɔ a b'olu woloma k'olu yira an na donc ka faranfasiya k'a lajɛya mɔgɔw ma k'a fɔ jinɛko ye tiɲɛ kuranɛ de b'a yira an na k'a fɔ ko jinɛko ye tiɲɛ jinɛtigi bɛ yen jinɛ bɛnkɔ fana bɛ yen dɔ bɛ yen o ye jinɛtigi ye o tɛ jinɛ bɛnkɔ ye dɔ bɛ yen jinɛ de b'ale kɔ jinɛtigi fana tɛ n'ala ka jɛ bon Samakɛ an ka foli b'i ye mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ Actuel Media filɛ ani Cɛbɛn kɛnɛ an ka foli b'a ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigilen kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ mɔgɔ min fɛ bi Keleya Buwa Samakɛ jinɛtigi don laturu masa don mori fana don nka bi an ye moriya bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ka taa ni jinɛtigi ani laturu kisa ye an b'o de kɔnɔ bi an bɛ fo kuluju la f'a ka jinɛ sɛbɛnko fan fɛ voilà bon i ye kuma dɔ kun tigɛ sisan n'o ye jinɛ bɛ n kɔ ani jinɛ bɛ n bolo ko kelenw tɛ yala i bɛ se ka nin kuma nin kɔnɔ ci wa sani an ka ɲininkali dɔ tɛnku la n'ala sɔnna a ma jinɛ bɛ n kɔ ani jinɛtigi jinɛ bɛ n kɔ ye maa ye maa min bɛ yen ni jinɛ bɛ a bi jinɛ bɛna don ale farikolo de la ni jinɛ donna farikolo la a bɛ kuma maaw fɛ ka jinɛ ka mission lase jinɛ bɛnkɔ ye maa ye maa min bɛ wele ko jinɛ ka baarakɛminɛ jinɛ bɛ tɛmɛ ni ale ka sira de ye k'a yɛrɛ labɔ maaw k'a dɔn ka fɔ ale bi a bɛ maaw kungo fɔ a ye u ye ale da fɛ maaw kungo kan ka dilan cogoya min na a b'o fana ɲɛfɔ maaw ye ale da fɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ tila k'a yɛrɛ tigi dɛmɛ fɛnɛ a ka se ka maaw mako dilan nka mɛ ale tɛ se ka mako gɛlɛnw dilan sabula jinɛ sɔnni tɛ kɛ ale yɛrɛ bolo k'a bila karabali bolo kan sabula ale tɛ se ka jinɛ bila baara la jinɛ de b'ale yɛrɛ bila baara la ale bɛ ciw de la fɔ jinɛ in na jinɛ b'u kɛ
nka mais ale tɛ se ka jinɛ bila baara la n'ala ka jɛn ale bi k'a la faranfasiya ye o ye maa min bɛ yen ni a tɛ se ka jinɛ ye ɲɛ ni ɲɛ n'u tɛ sigi da ni da ka kuma jinɛ bɛnkɔ y'o de jinɛ mana kɛ maa min kɔ i bɛ taa sɔrɔ ani jinɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye ɲɛ ni ɲɛ u tɛ se ka sigi da ni da i b'a sɔrɔ ni n'a tigi donna kungo kɔnɔ ni tu ye mankan bɔ n'i ma farati i bɛna a tigi sɔrɔ so n'ala sɔnna jinɛ bɛ mɔgɔ minnu na maa min ye jinɛtigi ye a tigi o de ye maa ye maa min ni jinɛ yɛrɛ bɛ ginu ɲɔgɔn ya ale bɛ jinɛ ye ɲɛ ni ɲɛ a b'a ye u bɛ kuma da ni da wa jinɛ sɔnnen don o tigi de bolo o tigi de bɛ jinɛ bila ko gɛlɛnw kɛli la i b'a jateminɛ ni jinɛ bɛ maa min kɔ baaraw bɛ baara la a tigi tɛ se k'olu wuli teliya la mais ni maa min ye jinɛtigi ye o tigi de bɛ baara wuli waati f'i ye ka tila ka wuli ka bɛn i yɛrɛ ɲɛna waati ma walima k'i ɲininka i bɛ fɛ a ka kɛ ka bɛn waati jumɛn ma sabula ale bɛ jinɛ wele de n bɛ fɛ nin ka kɛ i mago bɛ mun na a b'a fɔ n mago bɛ nin de la a b'o d'a ma dɔrɔn jinɛ bɛ sɔn o de ye jinɛtigi ye aba dansɔgɔni ko an bɛ émission dɔnni kana kɔnɔ halisa an bɛ Actuel Media sanfɛ ani Cɛbɛn kɛnɛ sanfɛ bon Samake ɲininkali m'an bolo o ye bi Mali kɔnɔ jinɛtigiw ka ca surtout muso kunda yala Mali jinɛtigiya ka taa taabolo man di e ɲɛ b'a la cogo di alhamdulillah an b'a fɔ an balimaw ye minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ jinɛtigiw ye sabula bibi in na fo faamuya dɔ ka kɛ jinɛtigiya don dɔnni nasira fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ɲuman de bɛ ka dɔgɔya bi ka a juguman de caya o tɛ dɔnni dɔrɔn ye dɛ baara o baara bɛ yen n'a bɛ ka kɛ bi diɲɛ kɔnɔ n'i ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka fara ɲɔgɔn kan bi k'a lajɛ kɛmɛ kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 3 4 de bɛ yen min ye ɲuman ye a tigiw la mais i bɛ taa sɔrɔ a tɔ 96 bɛɛ lajɛlen ye kolon ye o ye an bɛ tile min yɛrɛ la sisan o y'o tile de n'ala ka jɛn ye min ye jinɛtigiw ka taabolo ye bi an b'a fɔ an balimaw ye u ka adamadenw u k'u hinɛ minɛ u ka maaw hinɛ minɛ n'i ye maa hinɛ minɛ i bɛ se ka dɛmɛ cogo la i n'a fɔ e b'i yɛrɛ ye a yɛrɛ place de la jinɛtigiw bɛ ka caya Bamakɔ bi nka mais jinɛ bɛnkɔw de ka ca Bamakɔ bi ni jinɛtigi ye Mali fantan 4 bɛɛ la bi an b'a dɔw bɛ jinɛ b'u bɔ k'o bi jinɛ bɛ maa bi jinɛ bɛ maa bi nka est ce que jinɛ bɛ jinɛtigi bi wa jinɛ bɛ jinɛtigi bi o ye ni jinɛ yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ jinɛtigi yɛrɛ da fɛ ka sɔrɔ a tɛ fɛ ani jinɛtigi ka gindo ɲɔgɔnya kan walima ale yɛrɛ bɛ ka fɛn dɔ laɲini jinɛtigi fɛ walasa k'a kɛ mais a y'a ye jinɛtigi tɛ ka sɔn ale yɛrɛ bolo a tigi tɛ ka sɔn ale yɛrɛ bolo donc n'a bɛ maa dɔn maa min yɛrɛ n'o bɛ se k'a karaba ka don ale ɲɛnada fɛ o la a b'a labin o tigi ɲɛna k'a ka message tɛmɛ ka ɲɛfɔ o ye donc o la jinɛ bɛ jinɛtigi bin nka mais jinɛ bɛnkɔ jinɛ b'ale de bin sabula ale ni jinɛ tɛ se ka kibaruya sira si fɛ ni sigo ani binni tɛ n'an taara ɲɛfɛ an bɛna fɔ jinɛw ka taabolo ko ni se kɛra o yɔrɔ olu ma waati min na faranfasiyaliw bɛna k'i ye n'ala ka jɛn ye o yɔrɔ la an bɛ se ka don a kɔnɔ sisan ma jinɛw ka taabolo ko yɛrɛ bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ la alhamdulillah bamananw b'a fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛnnen don a kan ka fɔ jinɛ bɛ ye jida la walima kungo kɔnɔ jinɛ bɛ ne b'a fɔ jinɛ bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na jinɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ yanni an ka don dugu o dugu kɔnɔ ka n'o tu tigɛ o yɔrɔ tun ye kungo de anw de bɛna tu tigɛ ka sow jɔ a la a bɛ kɛ dugu an bɛna jinɛ minnu sɔrɔ yen na ala ma yamaru d'i ma i ka jinɛ gɛn ka bɔ i tɛ se k'o gɛn ka bɔ i n'o jinɛ b'aw ka sigi kɛ e y'i ka dutigi ale fana y'a ka dutigi a bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ an ka duw caman bɛ yen bi na an ni jinɛw bɛ si ɲɔgɔn kan an bɛ vie parallèlement u b'u ka vie kɛ anw yɛrɛ b'an ka vie kɛ donc o la jinɛ a bɛ anw kanu ka don an na o ye jinɛ taabolo dɔw ye minnu bɛ maaw kanu ka don i la jinɛ dɔw bɛ yen olu bɛ ala tɔgɔw de nɔfɛ olu ni ala tɔgɔ baarakɛlaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
jinɛ dɔw bɛ yen olu ta tɛ ala tɔgɔ baara ye olu ta tɛ u b'i kanu nka mɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'i wele ko jinɛmori o n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ fɛn dɔ ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na n'a ye yɔrɔ dɔ la minnu bɛ kuma yɛlɛmaw kɛ o kuma yɛlɛmakɛlaw olu n'o jinɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn dɔ ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na n'a ye yɔrɔ dɔ la o jinɛw bɛ yen donc jinɛ ye taabolo saba ye o taabolo saba ni kelen kelenna kɔnɔna na taabolo fila fila b'a kɔnɔ n'o ye diinɛ ka taabolo ye ni min tɛ silamɛ o ye chrétien walima o ye soma ye walima kafiri n'ala ka jɛ i ka o jaabi diyara n ye yan'a bɔ jinɛtigiya ɲininkali kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ jinɛtigi a musomanw de ka ca bamakɔ kɔnɔ bamakɔ kɔni an kɔni tɛ mali fan tɔ dɔrɔn nka bamakɔ kɔnɔ musomanw ka ca yala mun de bɛ na n'o ye yala jinɛw bɛ muso de kanu k'o kɛ u ka kuma laselaw ye wa walima cɛw tɛ ala jumɛn ye alhamdulilayi jinɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma bi n'olu de ye mago dilannaw ye n'olu bɛ wele ko jinɛ masaw n'i y'u fara ɲɔgɔn kan a cɛman de ka ca ka tɛmɛ a musoman kan cɛ bɛ mago min ɲa muso ye a t'o mago ɲa a cɛɲɔgɔn ye muso bɛ mago min ɲa cɛ ye a t'o mago ɲa a muso ɲɔgɔn ye i b'a jateminɛ bi an ka taabolo kɔnɔna na i bɛ ka minnu fɔ n'i ma taa sɔrɔ ni min ye tanbatigi ye i bɛ taa sɔrɔ bɔrɛ tigi don walima soma walima solomana walima kaba walima batugunɛ nin bɛɛ ye jinɛ cɛ de ye hali donc bɔrɔjan min bɛ fɔ o ye jinɛ cɛ de ye bɔrɔjan ye jinɛ cɛman de ye ani tanba jinɛ ninnu tɔgɔ dɔ de dalen don u la sabula u nana ka bɛn événement dɔ de ma anw fɛ yan walima fɛn min b'u ka mara kɔnɔ o tɔgɔ de bi dɔw la nka jinɛ kelen kelenna n'a gindo tɔgɔ bi n'i y'o tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dɔn o de la i b'i wele ko jinɛ tigi i tɛ jinɛ wele o la kuma se k'a bi jɔ k'a sɔrɔ a ma se ma i tɛ jinɛ wele o tɔgɔ la fiyewu ko jinɛ bi jɔ k'a sɔrɔ a ma se ma kama i kɛnɛ kan sabula o y'a gindo tɔgɔ de n'ala ka jɛ o jaba ye bonyana ma an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ halisa an bɛ fo Keleya an bɛ Kuluju la Buwasama i ka jinɛ sɔnyɔrɔ la an bɛ Actuel Media kan an bɛ Cɛbɛnkɛnɛ sanfɛ an bɛ Buwa fɛ yen ɲininkaliw b'an bolo halisa an bɛna don o kɔnɔ ka taa n'o ye karamɔgɔ Buwasama ke an bɛ segin ka na an ka laturu kɔnɔ dɔɔnin laturu so dɔw bɛ yen an ye laturu so saba ta Badara Alu b'o la Tonti Gariya b'o la Adama b'o la yala Buwa a bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye nin laturu so saba nin kan wa alhamdulilayi y'a daminɛ min na n'o ye Badirali ye n'ale bɛ wele ko Jigisoden laturuden Badirali n'o ye Sedina Ali ye a kɛla Sedina Ali ye ka da kun dɔ kan nka mɛ anw b'a fɔ ko Sedina Ali yɛrɛ tɛ Badara Ali ye Badara Ali ye Alahu yɛrɛ de Badara Ali ye Alahu yɛrɛ de ye laturu kɔnɔ k'a daminɛ Seju la ka na bila Sedina Ali la n'o ye Badara Ali ye n'i y'a kalan na walima a tomi kɔnte k'a dafa ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ 66 de di n'i ye Alahu yɛrɛ hindu bɔ a bɛ 66 de di jigi jumɛn bɛ adamaden na walima danfɛn na dugukolo sanfɛ ka giriya ka tɛmɛ Ala kan Badara Ali b'i wele de ko Jigisoden n'i ye dɔnnibaw yɛrɛ dama a m'a fɔ ni dɔnniba bɛ filɛli la ni kunfin ye dɛ mɛ ni Sedina Ali kelen pe bɔra ka kuma laturu kɔnɔna na k'a sɔrɔ dɔnnibaw yɛrɛ dama de sigilen bɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ se ka miniti 30 kɛ ka se miniti 40 ma mɔgɔ si tɛ sɔn k'a kɔrɔ fɔ sabula ale ye laturuden min n'a kɔrɔfɔli ka gɛlɛn ni dɔnnibaw yɛrɛ dama sigilen don sabula o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ sabula ale kɔrɔ tɛ se ka dɔn tɛ fo ka sɔrɔ i kelen bɛ k'a ɲɛɲini maa min ye kalan kɛ ni so ye ka kalan kɛ ni dolo ye ka tila ka kalan kɛ ni sigiɲɔgɔnw ka kuma ye n'o ye sow sigiɲɔgɔnw ka kuma ye maa min ye kalan kɛ n'o taabolo o de bɛ se ka laturuden Badara Ali mana bɔ ko kelen kɛ laturu kɔnɔna na o tigi de bɛ se ka kuma Badara Ali ale de bɛ adamaden ka kamanagan sabula Ala yɛrɛ tɔgɔ de ye ko kamanagan masa Ala kɔrɔ de y'o ye kamanagan Badara Ali de bɛ kamanagan wuli ka bɔ adamaden na
kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni maa min bɛ yen i sen don diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ la k'a lajɛ a si ma ɲɛ i bolo Badara Ali de b'a wele ka bɔ i kan Seydina Ali o se ka mɔgɔ dayɛlɛ walima a bɛ fɔ cogo di a bɛ fɔ de kɛ adamaden min datugula n'a jigila tigɛlen don a yɛrɛ ka adamadenya taabolo la k'a ti kɛ fɛn bilen fiyewu a t'i woloma cogoya si la Badara Ali de b'a tigi wuli ka jɔ n'a tigi b'i fɛ k'o kɛ i k'o fɔ ɲɛna tuma dɔ i b'i fɛ k'o ɲininkali kɛ n'Ala sɔnna ma an b'o d'aw ma ni kɔnɔna jɛlen wa an t'a fɔ k'a tɔ to n'Ala sɔnna ma o diyara n ye an y'a minɛ Badara Ali a b'a bɔ fataw jate de la n'o ye 489 n'a ye Badara Ali bɔ nasi bɔ o jate la a tigi bɛ gele seleke 4 fara de ɲini ani gele bulu kuru 6 k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka nasi nin k'a kan k'a tobi ka koko 6 k'a la yɔrɔnin kelen walima don o don koko 1 nin 6 bi dafa fɛ waati o waati a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Ala bɛ yen Ala b'a jɔyɔrɔ yira a la o yɔrɔ bɛɛ a ka fɛn fɛn tun datugulen don dɔw yɛrɛ n'a sɔrɔ n'a ka projet dɔ de tun jɔlen don o tɛ ka se ka réaliser fiyewu a bɛ tila kolen na waati o waati a tigi b'a wele ko karisa ko i ka numéro de tun tununna na dansɔgɔ émission dɔnni kɛnɛ a WhatsApp groupe mɔgɔw surtout aw nin ye aw jansa ye k'an bɔ Samakɛ fɛ nin ye Badara Ali dama ye fɔlɔ an ma don gariya kɔnɔ an ma don Adama kɔnɔ an bɛ taa an ka ɲɛgɛn ɲɛfɛ bɔ i dansɔgɔ ni ko an bɛ taa tontigi gariya alhamdulillah tontigi gariya ale bɛ kuma dugu jukɔrɔ fɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolo ale bɛ kuma o de kan n'o ye sanu jama walima lulu marjanɛ ale bɛ kuma ninnu de kan nafolomafɛn minnu ye dugu jukɔrɔ fɛn gariya an b'a fɔ gariya bɛ n'i ye gariya jateminɛ gariya b'i bɔ ni kun fayakun de kun fayakun gariya b'i bɔ n'o de ye Ala tɔgɔ la mɔgɔ man kan gariya baara fɛn dɔ kama ka tila ka kɛɲɛ k'i m'a sɔrɔ n'i y'o kɛlen dɔrɔn i dolo datugulen don ni maa dolo datugulen don ni ye gariya baara i bɛ fɔ a kɔ nka mɛ ni dolo datugulen tɛ fiyewu n'i y'ale baara dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ yen gariya yɛrɛ dɔnnibaa minnu bɛ yen n'olu bɛ balo ka sɔrɔ hali n'a y'u jɔ u b'a fɔ hali ni kiliyanw ma wuli ka n'an ma anw bɛ balo an yɛrɛ ye o ye gariya de n'Ala ka jɛn an kunfin bɛ se ka dɔ sɔrɔ gariya fɛnɛ na n'Ala ka jɛn k'i kɛ saratala ye Ala yɔrɔ o bɛ kɛ e yɛrɛ ka cɛsiri kama dansɔgɔ sabula i ka cɛsiri de bɛ ka to bi ni maaw bɛ ka nafa o ye tiɲɛ an b'o kɛ e yɛrɛ ka cɛsiri kama i y'o ɲuman dɔn ne ni n ka jamakulu ye n'o ye Actuel Media ye an ka foli bi o la fɔlɔ n'Ala ka jɛn an bɛ na gariya min di maaw ma bi fɛn gɛlɛnba tɛ yɛrɛ o bɛ gariya de sɛbɛnni di ye walan sanfɛ siɲɛ 55 na i bɛ 55,000 don a kɔnɔ k'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye ka yɛlɛ k'i jɔ fɛn dɔ sanfɛ ka 55,000 nin ɲini Ala Taala fɛ ka nɔnɔ nin bɛɛ min n'Ala ka jɛn ye 5 nin bɛ bɔ a la 55,000 bɛɛ tɛ nin ma dɛ 50 de bɛ na sabula 5 nin bɛ wele de ko hadiya o ye hadiya ye o tɛ na nka 50 kɔni 50 jɛ kalo bi dafa coyi waati min na n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ kalo alamisa fɔlɔ e maa min bɛ jate bɔ ni nanzara kalo ye i b'a bɔ nanzara kalo alamisa fɔlɔ n'i bɛ jate bɔ ni farafin kalo ye i b'a bɔ farafin kalo alamisa fɔlɔ sabula kalo ko ninnu mɔgɔw m'a faamu bɛɛ bɛ boli la farafin kalo de nɔfɛ k'a sɔrɔ dɔɔni bɛ baara de i bɛ jate kɛ ni taabolo min ye tubabuw bɛ laturu baara n'i ye tubabuw ka finiw jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka uniforme jateminɛ i bɛ laturudenw y'a kan donc tubabuw bɛ laturu baara u b'a baara ni jate jumɛn o tubabu kalo n'Ala ka jɛn dɔɔni bɛ baara ni kalo jate bɛɛ ye fo n'a sɔrɔ n'i m'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ni sira min sabula laturu kelen kelen na jinɛ 334 dɔw ko 32 o de b'a la o fɛnɛ ka ɲɛmɔgɔya talen bɛ ka di dɔ de ma
ne sera ka laturuden min jinɛ 100 ani 32 ni sera k'o dɔn walima 34 dɔn k'o ɲɛmɔgɔ dɔn e b'i wele o la ko laturu masa laturuden kelen pe ta i b'i wele ko laturu masa sabula o waati b'a sɔrɔ e mana fɛn fɛn gosi laturu kɔnɔ walima i mana fɛn fɛn laɲini laturu kɔnɔ ala bi sɔn o bi kɛ sabula o b'a sɔrɔ o jinɛ o n'a ka jinɛ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kolo la ka sɔn e bolo donc olu bɛɛ lajɛlen b'i wele ko e ka baarakɛden n'ala ka jɛ nka i ye kuma dɔ fɔ gariya kɔnɔ n bɛ fɛ i k'o walala dɔɔni yala ni mɔgɔ ye gariya in sɛbɛn k'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye i b'i ko ne de walima i b'i jɔ faga sanfɛ dɔrɔn k'a miiri i bɛ saraka de d'a kan ni wari ni sɔrɔli ye i ka 50 sɔrɔli hami ka sɔrɔ k'a min a bɛ min a ti ko nka i b'i jɔ faga de sanfɛ i b'i jɔ fɛn dɔ de sanfɛ so sanfɛ walima k'a min hali n'i bɛ so sanfɛ i bɛ fɛn dɔ da ka yɛlɛ k'i jɔ sanfɛ k'a min hali n'i bɛ so sanfɛ i bɛ fɛn dɔ de da ka yɛlɛ k'i jɔ sanfɛ k'a min n'ala ka jɛ an bɛ se adama kɔnɔ sisan alhamdulilayi adama ale de bɛ adamaden yɛrɛ sɔn i ka ɲini fɛn bɛɛ la adama de ka teli gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ nasira la kosɛbɛ kojugu i t'o d'i ma an ka sɔrɔ ka laturu ko kun cɛ wa sabali i delila alhamdulilayi adama bɛ boli adamaden yɛrɛ de kan n'i bɛ seli kɛ i b'a jateminɛ n'i y'i ten turu o ye kala kelen tigɛ fila min bɛna ten kɛrɛfɛ o ye kala fila min bɛ adama duguma kimininkuru fila o ye kala filanan ye n'o ye kɔnɔbara ye sentɛfɛrɛ fila o bɛ bɛn sen de ma kala fila donc adama ye adamaden yɛrɛ de o la o kɔfɛ tuguni gindo bɛ adama na tuguni o ye n'i ye adama ye so filanan de kɔnɔ kuru 7 don n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ wele ni 9 ye adamaden bɛɛ lajɛlen an ka hakɛ to ɲini filɛbagaw fɛ adamaden bɛɛ lajɛlen wo 9 b'i la donc adama ye n'i b'i fɛ ka adama baara n bɛna adama baara cogo min fɔ nin ne maa min sera k'a kɛ a kɛcogoya la n'ala ka jɛn ye i b'a jɔyɔrɔ ye a tigi bɛ foloko falaka de ɲini n'a ye foloko falaka sɔrɔ a b'a kuru 7 n'a y'o sɔrɔ a bɛ na a bɛ adama nasi bɔ 77 walima 777 a yɛrɛ ka fanga taabolo la ni min y'a dɔn sɛmɛni ka nɔgɔ a ma a b'a kɛ 777 ani 77 mais ni sɛmɛni ma nɔgɔ min ma o b'a kɛ 77 ani 7 n'ala ka jɛn a bɛ sɔrɔ ka o nasi nin de kɛ fura nin ka daga kɔnɔ k'a sigi ta sanfɛ k'a tobi k'a koko 7 k'a la n'a y'a ja a b'a kɛ yɔrɔnin kelen sabula maa caman bɛ yen ni k'u ma k'u ka fura koko 7 kɛ yɔrɔnin kelen o ka nɔgɔ ma ni don o don siɲɛ kelen nka mɛ don o don siɲɛ kelen fanga de b'a la kɔrɔ fana de b'a la ne maa min y'a kɛ ni don o don ye e bɛ nafa min sɔrɔ a la ani min b'a kɔrɔtɔ kɛ o t'o nafa sɔrɔ a la n'ala ka jɛn halisa an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ ani Cɛbɛn kɛnɛ sanfɛ bi an bɛ fo Keleya fo Koloju la bi an bɛ Buwa Samake fɛ yen Keleya Buwa Samake ɲininkaliw b'an bolo an bɛ taa ɲɛfɛ halisa karamɔgɔ ɲininkali b'an bolo halisa an bɛ segin ka don jinɛtigiya kɔnɔna la an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ jinɛ b'u nɔfɛ nka hali u t'a kalama mɔgɔ b'a dɔn cogo di k'a fɔ ko jinɛ bɛ n kɔ parce que dɔw fana ka jinɛ tɛ wuli kuma bɛɛ voilà alhamdulilayi i sera maaw yɛrɛ ni ne man ye sisan maa caman ka adamadenya bɛ degun kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ ko dabali de b'a kan ka sɔrɔ jinɛ de bɛ ka degun d'a kan maa caman fana bɛ a bɛ ka yira k'a fɔ jinɛ de b'o kan ka sɔrɔ dabali de b'a kan nin fɛn fila bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'ala ka jɛ nka mɛ ɲininkali min kɛra n na n'o ye jinɛ ko ye an bɛ kuma ale de kan n'ala ka jɛ adamaden i bɛ se k'a dɔn cogo di ko jinɛ b'i nɔfɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ a b'a tigi n'a kɛra cɛ ye walima muso ye a b'a ka furuko de gɛlɛya furuko gɛlɛyali ye taabolo filɛ maa min bɛ yen n'a ma furu sɔrɔ a bɛ furu sɔrɔli de gɛlɛya o ma maa min bɛ yen n'a bɛ furu kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya de don o n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen u muso tellement que muso bɛ cila fanga bonya o kan a bɛ kɛ muso yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ kulonkɛ la ka sɔrɔ jinɛ de nɔ don o ye ni jinɛ musoman bi cɛ kɔ
i bɛ taa sɔrɔ a bɛ cɛ ka dalanko nɔgɔya sufɛ ni jinɛ cɛman fɛnɛ bɛ muso kɔ a bɛ muso ka dalanko nɔgɔya sufɛ a bɛ cɛ goya ye donc o bɛ na n'o gɛlɛya ye furu kɔnɔna na min bɛ yen n'a bɛ o kɔ ka sɔrɔ o ma furu sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ hali ni maa y'i kan bɔ ale nɔfɛ ka taa ni woro ye a ko bɛ jɔ a ti kɛ n'i y'a kɛtɔ ye ka furu sɔrɔ k'a sɔrɔ jinɛ nin b'a nɔfɛ sabula jinɛ ti mɛn adamaden kelen kɔrɔ jinɛ mɛnlenba ye kalo 6 ye adamaden kelen kɔrɔ ni jinɛ bɛ taa a bɛ bɔlɔ de gɛngɛ ni jinɛ b'i bɔ a bɛ mɔgɔ min kɔ n'a bɛ bɔ o tigi kɔ a bɛ bɔlɔ dɔ de gɛngɛ donc a bɛ kɛ i n'a fɔ ale bɛ yen sabula k'ale to yen fɛn fɛn b'i boli kan o bɛɛ lajɛlen b'i boli kan hali n'ale tɛ yen donc n'o waati bɛ yen n'i taara se dɔnnibaa dɔ ma o ka fɛn dɔ labɛn ka d'i ma o waati la i bɛ taa sɔrɔ i bɛ furu min nɔfɛ o waati i b'o sɔrɔ mais n'ale seginna ka na a bɛ na ni gɛlɛya ni n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka ni ale bɛ yen dɔnnibaa ka fɛn labɛnnen tɛ se dɛ fo ni dɔnnibaa ye jinɛ nin yɛrɛ wele o ka gindo ɲɔgɔn n'a ma jinɛ in yɛrɛ wele o ka gindo ɲɔgɔn baara fosi tɛ se i ka furu sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a tigi a bɛ kunkolodimi bila a la a ka kunkolodimi taabolo tɛ kɛ i n'a fɔ paracetamol bɛ minnu ka kunkolodimi baw tɛ dɛ a kunkolo t'a dimi a kunkolo bɛ giriya de a bɛ kɛ komi donni de sigilen b'a kun i bɛ taa sɔrɔ kunkolo giriya nin bɛna don ɲɛkisɛ la f'a bɛ ɲɛkisɛ bilen o ye n'a bɛ minnu bi mais n'a tɛ minnu bi olu ta bɛ da kunkolo giriya ma a tɛ ɲɛkisɛ bilen o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ na ni dusu tɔɔrɔ y'a tigi la a tigi dusukun bɛ tɔɔrɔ a yɛrɛ tɔɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 1 donc hali don minnu b'a la ni an y'olu don dɔn jinɛ min b'a tigi nɔfɛ i ka dusu tɔɔrɔ don dɔrɔn n'an y'o dɔn jinɛ min b'i nɔfɛ an b'o f'i ye i n'a fɔ i b'a sɔrɔ dɔw ka juma tile bɛɛ bɛ goyaw la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka juma tile bɛɛ lajɛlen u b'o bɛɛ kɛ dusu tɔɔrɔ la moribanɛ de b'olu kɔ maa minnu bɛ yen moribanɛ o de ye lasana ye ale de yɛrɛ de ye gufatigi ye moribanɛ ni mori ni kala de ye gufatigi ye gufa kalifalen bɛ Mayimuna Hayidara de o juma mɔgɔ ta ye donc o la maa min bɛ yen ni ale dusukun b'a tɔɔrɔ araba ma de ale ta ye bɔrɛ de nka mɛ an t'o kɔnɔna na an bɛ na dusukun tɔɔrɔ o ye taamasiyɛn dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ na jumɛn na o de ye i bɛ taa sɔrɔ jinɛtɔ walima jinɛ bɛ maa min kɔ n'a tigi donna ɲɛgɛn na fo maaw bɛ kɔrɔtɔ k'a ka bɔ ko karisa bɛ mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ kojugu n'i y'a yɛrɛ ɲininka ko yala e tun ma tila koli la walima e tun ma tila i taara min na ɲɛgɛn kɔnɔ e tun ma tila la wa a fɔ k'a tilala dɛ mais a yɛrɛ t'a dɔn a sigilen bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ kun min na donc fɛn dɔ de b'a minɛ ten o bɛ kɛ jinɛtɔ la sabula jinɛ dɔw fana bɛ olu ma kɛ yɔrɔ ye ɲɛgɛn kɔnɔna de o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ jinɛ bɛ maa min na walima jinɛ bɛ maa min kɔ i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ filɛ ka d'a ye kosɛbɛ dumare la a kɛla cɛ walima muso sabula kuma bɛɛ ale nikun yɛrɛ b'a yira a la k'a fɔ fɛn dɔ b'a farikolo la min n'ale tɛ kelen ye kuma bɛɛ a bɛ dumare a yɛrɛ lajɛ dumare la k'o de ɲini nka a yɛrɛ t'a kalama fɛn b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ na ni siko ye i ka jinɛ makɛ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu ye a b'olu yɔrɔ yira a tigi la siko la i n'a fɔ maa minnu ka jinɛ makɛ yɔrɔ ye jida ye walima kuluda walima tigɛnso walima tu a b'olu yɔrɔ yira a tigi la walima jinɛ nin bɛna a yɛrɛ ma siko la o kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ siko de ka tenitigi ye walima dɔw bɛ siko de ka donso ye walima dɔw bɛ siko de ka soma ye minnu bɛ siko ka donso ye ka sɔrɔ murufa b'a bolo bɔrɛ de b'olu kɔ komi an ma don olu kɔnɔ an bɛ taamasiyɛnw de di ka taabolo dɔ di ka yira k'a fɔ anw bɛ k'a fɔ an ta tɛ k'a fɔ a fɔra an ye an bɛ k'a fɔ yɛrɛ anw n'u bi gindo ɲɔgɔnya de ne yɛrɛ ye jinɛtigi de ne ye mayi cɛ de ye moribanɛ ni mori ni kala bɛ jigin ne ka gufa kɔnɔ siɲɛ 1 san kɔnɔ ni cɛ ko walima muso ko don o don walima kuma bɛɛ ko moribanɛ bɛ jigin a ka gufa kɔnɔ ne n'a ɲɛ kɛ naani moribanɛ ni mori ni kala tɛ jigin gufa kɔnɔ ko dugukolo tɛ bɔ a kalama
k'a dan sogo n'ala sɔnna an kalifa b'a la kalifaw minɛlen don en tant que ani ne tigɛ bi ɲɔgɔn bolo n'ala sɔnna ma fɛn dɔ b'i yɛlɛma ala bi sɔn ala k'o kɛ fɛn dɔ b'i yɛlɛma ala k'o ala bi sɔn alhamdulillah n'an bɔra yen n'an bɔra sigiyɔrɔ la an bɛna binni na binni ye taabolo saba ye jinɛ bin ye taabolo saba ye taabolo fɔlɔ ye jumɛn ye jinɛ bi dɔw bin kungo kɔnɔ de walima n'u kelen b'u ka so kɔnɔ u yɛrɛ si so kɔnɔ u dalen jinɛ b'u bin donc olu ka taabolo i bɛ taa sɔrɔ jinɛ b'olu kalan de fɔlɔ ka sɔrɔ k'olu labɔ dɔw bɛ yen n'olu bɛ jamayɔrɔ la de jinɛ b'u bin olu ka taabolo ye jumɛn jinɛ olu ye jinɛ ka missionnaire de jinɛ bi tɛmɛ olu da fɛ de k'a yɛrɛ yira k'a fɔ ne bɛ yen ne jinɛ karisa bɛ yen n bɛ se ka nin kɛ nin kungo sinɛ b'i da la n bɛ se k'a dilan o ye jinɛ ka missionnaire de donc taabolo sabanan o ye jumɛn minnu dalen walima u sigilen dɔrɔn u bɛ bali k'u da u ti mankan bɔ fosi tɛ k'u la a bɛ k'i kɔnɔ k'u bi sunɔgɔ la mais jinɛ de y'u bin olu ni jinɛ bi gindo ɲɔgɔnya de u dalen a bɛ kɛ i n'a fɔ sego don ni jinɛ bi gindo ɲɔgɔnya n'olu de mɛnna olu de bi wele ko jinɛtigi olu de ka jinɛtigiya ka teli ka tɛmɛ taabolo tɔ fila nin bɛɛ kan sabula kabini olu datɔ la n'olu bi bin olu ni jinɛ bi gindo ɲɔgɔnya de n'ala ka jɛ i ka o jaabi jara ni walawalali jara kojugu jinɛ ko hukumu nin kɔnɔ halisa an bɛ yen parce que a gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan surtout bamakɔ kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen u denmusow bɛ jinɛ b'u la u bɛ taa modiw fɛ yen dɔw bɛ taa dɔw fɛ yen u b'a fɔ u kana misi u kana nin fɛnw ye nka foyi tɛ ɲɛnabɔ yala o mɔgɔ ninnu hakilisi kuma dɔ bɛ buwa samakɛ bolo bi k'a f'u ɲɛna wa k'a fɔ ye ko k'u hakili latigɛ n'u ni jinɛtigi sɛbɛ sɛbɛ ɲɔgɔn don o don k'a fɔ k'u denw bɛ kɛnɛya alhamdulillah jinɛ sigibaga ti bɛɛ ye o de bɛ ka u ka taabolo gɛlɛya kosɛbɛ ni jinɛtigi bɛnna diɲɛ don o don walima ni maa min sera anw yɛrɛkun ma diɲɛ don o don an bɛ jinɛ de wele an b'a tigi tɔgɔ n'a jamu de ɲininkali kɛ a n'a ba tɔgɔ n'a jamu ka jinɛ dɔ de wele k'o ɲininka jinɛ jumɛn de bɛ karisa kɔ a b'a fɔ nin jinɛ sina de b'a kɔ taa nɔfɛ ka na n'a taara nɔfɛ ka na a bɛ ɲininka yala o jinɛ nin yɛrɛ de bɛ wele ka ɲininka fɛn jumɛn de mana d'i ma i bɛ karisa to yen walima i bɛ karisa dɛmɛ k'a ka adamadenya dilan n'a y'o fɔ o bɛ fɔ a tigiw ye n'o bolo da la n'ala ka jɛn lafiya bɛ na a ka wuli ten dɔrɔn ka ba faga dɔrɔn walima ka saga faga ko jinɛ furakɛ bon ka ba faga ka saga faga ko jinɛ furakɛ jinɛw bɛɛ lajɛlen n'u ka taabolo dɔnnen don mais min kɛlen bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ ni jinɛ bɛ taa jinɛ b'a ka bɔlɔ gɛngɛ walima ne ni i terikɛ n'i b'i ta i b'i muso kalifa i terikɛ ma n'i bɛ taa ni masakɛ bɛ taa a b'a muso kalifa a ka jɔn ma donc o yɔrɔ degun de bɛ yen i bɛ se jinɛtigi dɔ ma walima i bɛ se mori dɔ ma ale mana filɛli kɛ ale b'a ye k'a fɔ ko jinɛ kalifalen bɛ min ma waati min na ale b'a fɔ ko jinɛ de b'i kɔ donc o ka laada de b'i lakile k'a sɔrɔ o tɛ kɔ donc min yɛrɛ bɛ yen n'o nana cun dɔrɔn dɔnni bɛ boli ni dɔnni bolila karamɔgɔkɛ min ye baara kɛ walima jinɛtigi min ye baara kɛ o ni e yɛrɛ de ye sisan sa aw de bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i b'a dɔw kɛ o le k'i ka yɛlɛ sanfɛ i tɔ bɛ jigin k'i fereke ka taa de karamɔgɔkɛ yɛrɛ ani maa min yɛrɛ y'a baara kɛ maa min yɛrɛ taara k'a bɛ fɛ ka jinɛ sigi a kunna walima maa min yɛrɛ taara k'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ mabɔ jinɛko la sabula dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ko ka u ka jinɛko baara kɛ mais jinɛ ka to dibi la a kana olu ka fɛn tiɲɛ mais a k'u kɔlɔsi donc e taara ka to baara kɛ mais i ɲɛ b'a la o le k'a k'e dɛmɛ k'e layɛlɛ sanfɛ mais a bɛ k'e lajigin de tuguni o ju bɛ bɔ nin de la. Dansɔgɔ n'ala ka an bɛ mɔgɔ ladonna halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'o de kɔnɔ cɛbɛnkɛnɛ mɔgɔw olu fɛnɛ u ka page bɛ direct la bi u bɛ k'an suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Actuel Media fɛnɛ o ye kɔrɔlen ko ye ani mɔgɔ mɔgɔ bɛna sɔn sɔrɔ WhatsApp groupe sanfɛ an b'a fɔ ko émission dɔɔni kɛnɛ an b'o la bi an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Buwa Samake ka bɔ Keleya an bɛ fɔ a ka jinɛ sɔn kulu ju la bi ta ma kɛ so kɔnɔ an bɛ ɲininkaliw b'an bolo émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa a bɛ ɲini ka s'a kuncɛyɔrɔ la nka karamɔgɔ Buwa an b'a ye jinɛ bɛ ye muso kunda de kosɛbɛ
n'a fɔ a ye minnu bin ka caya a caman ye muso ye o dun jinɛ tɛ tugu cɛ denmisɛnnin kɔ wa jinɛ bɛ tugu cɛ denmisɛnnin kɔ o de y'a to n y'a f'i ɲɛna taamasiyɛn kɔnɔna na n ko cɛ dɔw bɛ yen u ka musoko bɛ gɛlɛya wari taɲa tɛ u ka musoko bali mɛ olu yɛrɛ de ma n'u kan bɔ muso nɔfɛ ni muso yɛrɛ ma ban muso somɔgɔ dɔ bɛ ban a tɛ di fiyewu muso nin tɛ sɔrɔ walima ale yɛrɛ dusukun bɛ tila ka na ban o musow la pewu jinɛ musoman bɛ tugu cɛw nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen o ni muso dagabanaw muso minnu bɛ yen n'u muso minnu ta ye u ni kun ye ni nafolo b'u kun sɔrɔ b'u la muso minnu ye tɔgɔtigi ye u n'olu bɛ don ɲɔgɔn na u bɛ kɛ teri ye u b'u dɛmɛ sira bɛɛ dɔ kan nka mɛ ni kanu sira nana bɔ dɔrɔn ni muso nin bɛ fara ɲɔgɔn na ale yɛrɛ t'a fara cogo dɔn o ju ye jinɛ min b'a kɔ jinɛ in de ye muso nin lasa ma walasa a bɛ se k'a dɛmɛ nka mɛ ni kanu sira nana jinɛ in bɛ cɛle ale yɛrɛ de bɛ tila ka sira datugu o jinɛw dɔ la kelen ye sakimata ye o jinɛw dɔ la kelen janba ye dansɔgɔ ni ko karamɔgɔ bɔ sama kɛ ŋalu b'an bolo an bɛ taa n'o ye ɲɛfɛ n'o ye halisa bɔn i ye jinɛtigi ye i ye mori ye i ye laturudala ye keleya kɔnɔ yan nka i b'a sɔrɔ dɔnnila fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛɛ n'a ka spécialité don i b'a sɔrɔ dɔw ta ye ni siri bɛ mɔgɔ kan ka siri tigɛ ka bɔ yen pewu walima dɔw bɛ yen ni nafoloko baga olu b'o de kɛ mɔgɔ ye o de parce que mɔgɔ kelen ni fɛn bɛɛ dɔn yala buwa bɛɛ sigilen bɛ fɛn minnu kan keleya yan ni mɔgɔ bɛ se k'u jigi da kan cogo bɛɛ a tɛ wuli yala i bɛ se k'i da don olu la k'o fɔ an filɛbagaw ye ne ɲininka o la fɛn min bɛ yen ne y'o ye n ka spécialité ye n'a tɛ wuli fiyewu ala ta kɔfɛ ala ta kɔ fɛn saba fɛn saba ni naaninan bɛ yala o bɛ kɛ papiye ko ye papiye ko maa minnu bɛ jamana kɔfɛ kɔfɛ mɔgɔw maa minnu bɛ jamana kɔfɛ ni naaninan bɛ yala a bɛ kɛ papiye ko ye maa minnu bɛ jamana kɔfɛ nka mɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o de ye dabali ni siri ye dabali parce que nin fɛn fila tɛ kelen ye dabali ni siri dɔnnibaa caman de b'a fɔ la k'u bɛ siri wuli ka bɔ adamaden kan n bɛ dabali wuli ka bɔ adamaden kan k'a sɔrɔ a b'olu yɛrɛ kan siri furala ko bɛ siri wuli nasila ko bɛ siri wuli nka mɛ dabali furala ko tɛ dabali wuli nasila ko tɛ dabali wuli siri adamaden yɛrɛ b'i yɛrɛ siri nka mɛ adamaden t'i yɛrɛ dabali siri ni dabali ye fɛn fila ye minnu tɛ kelen mɛ u taabolo bɛɛ ye kelen ni siri bɛ maa min kan i bɛ taa sɔrɔ a tigi a ka siko kirikara ka ca ni maa ye layidu ta ye layidu kan tɛ timɛ o kelen bɛ dabali fɛnɛ na o kelen bɛ siri la a tigi i bɛ taa sɔrɔ a bɛ su kun fɔlɔ bɛɛ kɛ hami na a ka adamadenya taabolo la yala a bɛna kɛ fɛn wa walima a tɛna kɛ fɛn nka mɛ i bɛ taa sɔrɔ ni dabali bɛ maa min na ale bɛ jigila tigɛ de k'a fɔ ale tɛ kɛ fɛn mɛ ni siri bɛ maa min na ale bɛ to hakilina fila de la dabali ye jumɛn ni dabali kɛla adamaden na n'i ye fura ko ko dabali b'i la i b'a jateminɛ n'i y'a fura ko kɛ tile 15 i ka lafiya dan y'o ye o tile 15 mana tɛmɛ gɛlɛya bɛ tila ka segin tuguni k'a kun bɔ fɛn yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ne ye baara min kɛ baara nin bɔra min o tuma baara nin ma mago dilan wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ e bɛ fura min ko i fɛ o bɛ siri nin de wuli dabali ja de ye siri ye ni dabali kɛr'i tɔgɔ la sisan a bɛ ja dɔ de bila ka na don e farikolo la ja min bɛna don e farikolo la n'i ye fura ko fura bɛ ja nin de wuli mɛ dabali fɛn donnen bɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ min na fura t'o yɔrɔ dɔn k'a bɛ t'o tiɲɛ dɔnnibaw kulo bɛ na fɛn min bɛ dabali tiɲɛ u b'a dɔn ka dabali kɛ yɔrɔ dɔn coyi suran dɔw bɛ bɛn kelen don olu kan n'i y'olu nasi kɛ o yɔrɔ la bɛɛ ka o yɔrɔ yugu bɛɛ ka o nasi kɛ o yɔrɔ la bɛɛ dabali bɛ tiɲɛ mɛ e ye fura d'a tigi ma k'a ko donc fɛn min b'a farikolo la a b'o de wuli ka bɔ yen mɛ min bɛ dugukolo la a t'o wuli o tila ka segin ka wuli o effet bɛ tila ka wuli tuguni voilà donc o de y'a to dabali bɛna bɔ maa la tile 15 o tile 15 donc ni ja fɔlɔ ni wulila ka b'i kan n'i sera maa ma o ye fura d'i ma k'i ko ni ja ni wulila ka b'i kan a bɛ tila ka segin min kɛ ka na bɔ i la tuguni donc a bɛ ja o kura bila tuguni ka segin donc n'o y'a sɔrɔ i ka ko bi ka ɲa o ko ninnu bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ a bɛɛ bi kale ka jɔ o bɛɛ ju ye dabali in de
i y'a faamu a bɛ fɔ ko dabali kura kɛli la mais dabali kura tɛ kɔrɔlen de don toujours ni dabali bɛ wuli ka bɔ adamaden ka jinɛ de bɛ se ka dabali wuli jinɛ de a tigi tɔgɔ n'a jamu n'a ba tɔgɔ n'a jamu de bɛ di jinɛ ma jinɛ de bɛ wuli ka ɲinini kɛ dabali min kɛra tɔgɔ la dabali fɛn yɛrɛ donna fan jumɛn n'a y'o ye a bɛ o yɔrɔ lajɛ ka dabali fɛn bɔ ka sɔrɔ k'a lajɛ a dilanna ni yiri jumɛn walima kuranɛ kolo jumɛn walima laturuden jumɛn o lakari ye jumɛn donc o de bɛ labɛn ka d'a tigi ma n'a tigi y'o sɔrɔ o de ye lafiya bada ye dabali la an y'ale ɲɛɲini an b'a ɲɛdɔn sabula an ni minnu bɛ baara la olu de b'a ɲɛfɔ an ye n'ala ka i ka spécialité filanan spécialité filanan o ye nafolo baara de nafolo baara ye jinɛw de ta ye nafolo ye jinɛw de ta ye nafolo baara an bɛ nafolo baara ni cɛ 30 ye an b'a baara kɛ ni salatul nariya ye an b'a kɛ ni suratul yasini an b'a kɛ ni suratul wakiyatu ye nka mɛ suratul wakiyatu ni suratul yasini an b'olu bɛɛ kɛ olu ye sɛbɛn de ye mais cɛ 30 ale ni salatul nariya olu nafolo baara min n'an b'o kɛ an b'o kɛ olu ye bolola nɛgɛw di ne yɛrɛ ta filɛ nin ye salatul nariya di n'ala ka jɛn o dɔ bɛ dilan ka di an ma wa n'ala sɔnna ma dɔ bɛ dilan ka don aw tigɛ la n'ala sɔnna ma yanni émission wɛrɛ cɛ dɔ bɛ labɛn ka don aw tigɛ la n'ala ka jɛn i fɛnɛ b'o yira n'ala sɔnna ma o kɛ dafa ye ne ni n tɔɲɔgɔnw fɛnɛ cɛ n'ala sɔnna ma n'i y'a don kalo 7 kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ i sera ne ma k'i to cogoya min na i ma b'o cogoya la ne bɛ dɔɔni to yen n tɛ baara kɛ dɔɔni kɔnɔ bilen Samakɛ dansɔgɔ ni ko nafolo baara yɛrɛ ni ne bɛ nafolo baara d'i ma ne b'a f'i ɲɛna ne bɛ nin kɛ yanni nin kalo cɛ walima yanni nin waati cɛ i b'a sɔrɔ wa i b'a sɔrɔ a bɛ tini fo n'a sɔrɔ ala b'a ka jɔnya yira adamaden bɛɛ la ala b'a ka jɔnya yira adamaden bɛɛ la n'o fana ma kɛ i b'i kafa i b'i yada n'i sera ka bɛɛ kɛ fɛn ye i yɛrɛ b'i yɛrɛ wele ko ala donc o la an b'a ɲini ala fɛ an bɛ se ka minnu kɛ fɛn ye a k'olu de ɲɛsin an ma an tɛ se ka minnu kɛ fɛn ye k'u ka magoɲa bɛ yɔrɔ min na ala k'u ɲɛsin n'ala ka jɛn donc an ka spécialité sabanan o ye bana qualité bɛɛ dabali don i n'a fɔ kurusi jalala gosi ne cɛya fanga dɔgɔyali ye a bonyali n'a jɛnya o y'an ka spécialité dɔ ye bana dabali don wa parce que kurusi jalala gosi nin dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dabali fɛnɛ de don ni muso 2 b'e bolo sisan i ye muso filanan ta fɔlɔ bɛ se ka dabali kɛ walasa ni sera filanan fɛ yen a kana ɲɛ ye mais ni sera ale fɛ yen a ka ɲɛ donc ni o dabali fasuguya b'i kan ni anw ɲɛ kɛra 4 ye walima an kumana dɔrɔn an b'a lajɛ dɔrɔn min bɛ cɛ a kan ka wuli cogoya min na o bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ kɛ k'a f'i ɲɛna n'i donn'o da fɛ dɔrɔn n'ala ka jɛn lafiya bɛ na maa minnu bɛ yen ni bon de kɛren don i la ni ne ye ɲɔgɔn ye ne bɛ jinɛ de wele maa min ye dabali nin k'i la a ye dabali fɛn don fan jumɛn a b'o de yɔrɔ fɔ an ɲɛna a bɛ taa o dabali fɛn de bɔ dabali fɛn yɛrɛ dilanna ni yiri jumɛn a lakari ye yiri jumɛn a b'o bɛɛ lajɛlen de fɔ an ɲɛna o labɛn de bɛ kɛ ka d'i ma bana sugu dɔnbali bɛ maa min na n'i ye an wele n'ani kumana i tɔgɔ ni jamu ni ba tɔgɔ na jamu an mago b'o de la an b'a di jinɛ dɔ de ma jinɛ in de bɛ kuma jinɛ in de bɛ ɲinini kɛ ka dɔn i ka bana nin yɛrɛ ju ye min ye a bɛ na ka na bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an b'a f'i ye wa i yɛrɛ b'a sɛbɛntiya a kan ka furakɛ cogoya min na o bɛ f'i ye n'ala ka jɛn donc o la ne ka spécialité sabanan o ye bana furakɛ de donc naaninan b'a la k'o ye papier ko ye ni naaninan b'a la o ye papier ko de papier ko nin kuma ka ca dɛ papier ko baara ne ye bolimafɛn fɔlɔ sɔrɔ k'a falen ka kɛ bolimafɛn filanan a bɛɛ ju bɔla papier baara de la ne ye baara kɛ minnu ye papier ko la ni ne bɛ baara kɛ papier ko la ka di ma an bɛ waati de f'i ɲɛna nka mɛ waati nin ti fɔ fo ka sɔrɔ an ni jinɛw ye gindo-ɲɔgɔnya de kɛ sabula ni i bɛ jamana min na ani papier min i mago b'o la n'o fɔra an ɲɛna an bɛ jinɛ nin de ɲininka a bɛ se k'a labɛn a bɛ se k'o papier nin ɲini k'a di e ma waati joli kɔnɔ fɛn jumɛn kan ka d'a ma n'o dila a ma a b'o ɲini ka d'e ma donc an bɛ sɔrɔ ko o de boloda o la nafolo baara kɔnɔna na an b'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanu baara fɛnɛ kɛ minnu bɛ damanda la sabula sanu yɛrɛ de ye jinɛw ta ye
ni nana o ma dama sanu baara nasira la an bɛ ɲininka de e mago bɛ garamu hakɛ jumɛn na e mago bɛ kulo hakɛ jumɛn na an bɛ jinɛw ɲininka a bɛ se ka di ma fɛn min na o fɛn min laada fɛn min na o bɛ f'i an ɲɛna an b'o f'i ye i b'o bɔ anw ka ɲini an ka sanu garamu tan an ta ye min ye a la an b'o f'i ɲɛna danso n'ala ka jɛ Samake émission a bɛ ka taa a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la karamɔgɔ Buwa Samake yala kalandenw b'i bolo an na denw b'i bolo min hali ni Buwa tɛ yen ni mɔgɔ mana fɔ i kɔ ko o tigi o bɛ se ka mɔgɔw mago dilan wa alhamdulilayi an yɛrɛ si ma janfa ka se den ma den min bɛ se ka ton ta an kɔ fana nka mɛ kalandenw bɛ yen ala sɔnna ka jinɛw kolo ka d'a ma cogoya min na ala sɔnna maaw y'an kanu k'u u yɛrɛ di an ma an yɛrɛ fana y'an yɛrɛ di u ma sabula ni maa y'i kanu k'a yɛrɛ d'i ma dɔ wɛrɛ t'a la i yɛrɛ k'i yɛrɛ d'a ma an nalen an y'u caman ye minɛ olu maaw bɛ an bolo n'ala ka jɛ anw bɛ kɛnɛ kan anw tɛ kɛnɛ kan komi jama ka ca don dɔ la n'i nana n'i ma farati i yɛrɛ t'i aran sɔrɔ donc o la n'i nana a mana kɛ cogo cogo i bɛ maa sɔrɔ maa min ni i ye adressé o la i bɛ ne ka ko taabolo bɛ ɲɛdɔn n'ala ka jɛ n'ala sɔnna yanni émission ka ban an kana kuma laban di ma émission nin kɔnɔna la foli an b'a di Actuel Media bɛɛ ma k'a di cɛmɛkɛnɛ bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ ko an bɛ Buwa Samake de fɛ bi n'o ye Keleya Buwa Samake ye jinɛtigi don laturu masa don wa fana mori don karamɔgɔ i ka téléphone numéro parce que mɔgɔw mago bɛ jɔ la su ni tile ne de tɛna se ka sunɔgɔ ne ye min ka numéro di donc ne y'i ta di sa u b'u ɲɛsin ma n'ala ka jɛ n'ala sɔnna an ka téléphone numéro ye 00 223 77 79 74 07 o ye Orange Maltel 00 223 68 87 76 07 danso émission a sera a kuncɛyɔrɔ la n'o ye émission sera tubabu b'a fɔ min ma ko a sa fin donc ni welekan b'i bolo ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ani Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma walasa maliyɛnw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na yanni k'i ka foli ka laban kɛ émission kɔnɔ alhamdulilayi an b'a fɔ Mali faamaw ye u ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn kanu n'o olu hinɛna ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kanu ka bɛn u ka hinɛ an fantanw yɛrɛ la fantanw yɛrɛ dama fɛnɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kanu ka bɛn n'o kɛra dɔrɔn jamana nin bi ja ni hinɛ nana dɔrɔn fɛn caman bɛ yen minnu bi kɛra olu bi bɔ yen nka mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ kuma an balima dɔnnibaaw fɛ u ka hinɛ kunfɛnw na u ka hinɛ kiliyanw na ala ye dɔnni kalifa i ma bi kɛ e kɛ maa mago dilanna ye n'i tɛ se ka maa mago min dilan ka n'a nafolo minɛ ka dun a dɔn k'a fɔ bi ala ye barika d'i ma nka mɛ sini i bɛ kiiri bɔ ala ye n'o b'i kunna fɛn caman bɛ yen i tɛ sɔn k'o kɛ maa maa bɛ miiri ni sini ye n'a bɛ jɔrɔ ni sini ye o tigi bɛ hinɛ fantanw minnu bɛ n'u ka nafolo di an ma ko k'u mago dilan u bɛ n'u ka nafolo ninnu di u bɛ nafolo ninnu sɔrɔ cogoya min na ni e karamɔgɔkɛ yɛrɛ bilala kɛnɛ kan walima e dɔnnibaa yɛrɛ bilala kɛnɛ kan i tɛ sɔn ka don a da fɛ o la n'i b'o minɛ kan'o minɛ k'o dun k'i da an ka saliya bɔ baara la an ka baara ka kɛcogo la o la an b'o ɲini dɔnnibaaw fɛ kosɛbɛ u ka hinɛ ni dɔnnibaa hinɛna kiliyan na dɔrɔn a b'a ye k'a fɔ ko kiliyan ɲɛ ale yɛrɛ de n'i ye maa min ka baara minɛ i yɛrɛ kun taabolo ma maa tɛ sɔn k'i yɛrɛ janfa cogoya min na i tɛ sɔn k'a tigi janfa n'ala ka jɛ émission dɔnni kɛnɛ bi an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Keleya Buwa Samake émission sera kuncɛyɔrɔ la an bɛna micro d'a ma a ka foli ka laban ka se émission dɔnni kɛnɛ mɔgɔw ma ani Actuel Media ma ani mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka Buwa Samake ka émission suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛna micro d'a ma a bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na an bɛ sɔrɔ ka émission kuncɛ aw dan sɔgɔni ko karamɔgɔ i ka foli kan an ka nin plateau in sanfɛ alhamdulilayi
an bɛ foli kɛ Mayiga, an bɛ foli kɛ e yɛrɛ fana kosɛbɛ. I ni ce i ka cɛsiri la. Sabula i ka cɛsiri yɛrɛ de sera k'a to kɛnɛ nin sigi la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ Actual Media maaw bɛɛ lajɛlen na. K'u ni ce u yɛrɛ ye baara la. Sabula u ka wulikajɔ ye cɛ min se ka bɔ ka dangɛnɛmaya cogoya min na. N'olu ka laɲini de ye ka nkalon kɛlɛ ye. N'i ko k'i bɛ nkalon kɛlɛ a tɛ ɲɛ fiyewu f'i ka cɛntigiw de yɔrɔ ɲini walasa nkalon bɛ se ka mabɔ. O la an b'u fo u ka baara ɲuman kɛli la. O tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ k'an filɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Cɛban kɛnɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madu Jara Kɛnɛkaraba ne bɛnkɛ n b'a fo kosɛbɛ. Sabula ale yɛrɛ de ye cɛsiri kɛ ko ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ. O waati min na a bɛ ne yɛrɛ sira labɔ k'a ka d'a ye n ka kuma jinɛ ko kan n ko sira ma di dɛ. A mɛnna taa ni ka seginw na sira dili nɔfɛ nka mɛ jinɛw yɛrɛ nana fɔ an bɛ sɔn ka sira di i ka kuma i ka se ka bɔ ni tiɲɛ ye walasa anw jinɛw yɛrɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na. O y'ale ka cɛsiri de sera ka to nin bɛɛ sera ka kɛ. O la an b'a fɔ kosɛbɛ a ka cɛsiri la. N'Ala ka diɲɛ ye. An b'i fo i sɔnna ka kuma an ka media kan i sɔnna i ka disponibilité i sɔrɔli man nɔgɔ. An bɛ se k'a fɔ ko nin ye i siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma de façon audiovisuelle. I kɔni bɛ kuma réseau la nka k'i sigi télé la walima net sanfɛ ka kuma nin y'a fɔlɔ ye. I bɛ bonya kɛ Actual Media ye a diyara n ye a bonyana n ma. Ala k'a to an kɔnɔ Ala kana kɔ kɛ ko gɛlɛn ye. Foli bɛ Actual Media filɛbaga bɛɛ ye ani Cɛbɛn kɛnɛ page filɛbaga bɛɛ lajɛlen. An kun bɛ mɔgɔ min fɛ bi Buwa Samake ka bɔ Keleya. An kun bɛ fo Kuluju la f'a ka jinɛ sɔngɔ fan fɛ an na émission kɛ yen nɔ parce que kun de b'a la jinɛtigi don a kumana jinɛ ko kan a kumana laturu kan. N'Ala ye siɲɛ wɛrɛ jira n'Ala sɔnna an bɛna kuma fɛn kan tuguni a ma kuma mun kan bi. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka émission in suit mɔgɔ ye émission in partager mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka émission in commenter. Madu Jara Kɛnɛkaraba a n'a ka délégation u fana u sen bɛ kɛnɛ kan yan bi u ko k'u bɛna émission in assister walasa a ka k'u ɲɛna. Donc an ka foli b'u ye ani jinɛtigi Buwa Samake ka kalandenw fana bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ dansɔgɔ ni ko aw kan bɛn émission wɛrɛ ma.